Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa radio-so HDFM de Mankana. Ni aw ka kunnafoniw ye bamanankan na. Alamɛbaaw ani yantuma a y'aw bisimila a ka dɔnkibaru kɛnɛ kana na min bɛna boli buna adamadenw lahalaw kan Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Bi dɔnkibaru kunnafoni na bakurubaw la an bɛna kuma baɲumankɛtɔn min bɛ ni a bɛ wele ko HD Mine olu ni min ye Église norvégienne olu ka bolodiɲɔgɔnma kɔnɔna na u ye dɛmɛ ta k'a ɲɛsin maaw ma maa minnu ni Alahu Taala kɛn bɛ ka lojura kɛ u garijɛgɛw ye waasa k'u lakɔgɔ min ye gɛrɛntɛ ani tɔɔrɔ min bɛ ta ka maanifinw la sɛgɛrɛ ka da k'u ye cɛ ye walima k'u ye muso ye n'an ko ma ko violence basée sur le genre ani ka se ka u yɛrɛ ta ni ka se ka maa ɲɛmaaya ka se ka o baara kɛcogoyaw dɔn an na kumaw fana kan bi dɔnkibaru kɔnɔna na ninnu de bɛna kɛ an ka bi dɔnkibaru tulomaw ye kunnafoni wɛrɛ b'an bolo k'a fara minnu kan ni ka kunnafoni sumaba jɔ aw ye aw dangana. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa radio-so HDFM de Mankana. Tibarikala a y'aw bisimila ko kura dɔnkibaru kɛnɛ kana na i n'a fɔ an bɔra k'a fɔ kunnafoni bakurubaw la cogoya min na diɲɛ baɲumankɛtɔn minnu bɛ an fɛ yan jamana kɔnɔna na ni u bɛ baara kɛ u yɛrɛ ye olu ka jɛkulu u y'u ka sigi kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka bɛn araba sɛpitɛmburu kalo tile 24 san 2025 an ka Bamakɔ dunanjigisoba dɔ la ni o bɛ wele ko hôtel Salam min kɔni sen fɛ baɲumankɛtɔn minnu bɛ faso Maliba kɔnɔna na u ye baara belebeleba minnu kɛ san 2024 u y'o baaraw kɔni fɛsɛfɛsɛ a jirala k'a fɔ ko min ye u ye baara min kɔni nun don ni o ye projet ye ko o 163 o de kɔni taara ka malidenw sɛgɛrɛ san tɛmɛnen ale kɔnɔna na. Alisa an bɛ tɛmɛ ni kunnafoniyaw ye baɲumankɛtɔn min bɛ ni a bɛ wele ko HD Mine olu ni min ye Église norvégienne olu ka bolodiɲɔgɔnma kɔnɔna na u ye lakɔgɔli ta ka maaw sɛgɛrɛ maa minnu ni Alahu Taala kɛn bɛ ka lojura kɛ u taalanw ye fɛn min ye waasa u bɛ se ka faamuya kɔni sɔrɔ dɔnniyaw kan dɔnniya minnu bɛ tali kɛ ka dankari i maanifin ɲɔgɔn na k'a da kan ko cɛ don walima ko muso don ni an ko ma ko violence basée sur le genre u ka se ka o dɔnko kɔni sɔrɔ waasa fɛn min ye yɛrɛ ta u ka se ka o kɛ donna nataw la ani maa ɲɛmaaya u ka se ka o fana dɔn ni kalan ninnu de kɛra maaw kunna maa minnu ni Alahu Taala kɔni kɛn bɛ ka lojura ta ka u sɛgɛrɛ waasa fɛn min ye donna nataw la maa si kana kɛ den kɛrɛfɛ ye an ka jamana kɔnɔna na. K'a daminɛ avril kalo san 2025 la min ye koro ka taa se Bayangara Malaburu ma min ye maa caman de bɔra Burkina Faso jamana kɔnɔna na ni kana u kun kalifa ni yɔrɔ kofɔlenw na k'a sabuya kɛ kɛrɛ ani gɛrɛntɛnw kɔni ye min ye maa 65 bɔɲɔgɔnko de bɛ minnu kɔni nana u kun kalifa min ye koro ani Bayangarakaw kɔni fɛ yen nɔ o hukumu kɔnɔna na u ye dɛmɛ caman kɔni sɔrɔ ɲɔgɔn dɛmɛ ani ɲɔgɔn dɛmɛ kɔni kɔnɔna na dɛmɛ minnu taara k'u sɛgɛrɛ o dɛmɛ dɔ ye ka u ka denmisɛnninw lajɛ minnu kɔni si sera kalanyɔrɔtaw kɔni ma ka se ka olu kɔni bila Mali ale kalanyɔrɔw la o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ min ye PAMU o fana ye dɛmɛ ta ka ɲɛsin u ma baloko ta fan fɛ min ye maa 22 bɔɲɔgɔnko olu de ye o dɛmɛ kɔni sɔrɔ o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ min ye HCR ale fana ye dɛmɛ ta k'a ɲɛsin ga 2000 bɔɲɔgɔnko fana ma o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ u ye so fana jɔ u ye so minnu ye waati latɛmɛ sow ye o so 200 bɔɲɔgɔnko o de dira ni maa ninnu ma waasa u bɛ se ka an ka jamana kalansow u bɛ se ka olu labila ni kalanyɔrɔ ɲɛta ale kɔni hukumu kɔnɔna na barisabu n'i y'a ta k'a lajɛ octobre kalo tile gale san 2025 o ye don ye don min sɔnnɔ bilala an ka jamana maa ɲɛmaw fɛ waasa kalan ka se ka ta an ka jamana kurukara kɔnɔna na hali sisan ko ni maa ninnu u mago bɛ dɛmɛw la ka fara balo kɔni kan dɛmɛ minnu bɛ min bɛ tali kɛ ji fo ka taa se balokojuguya ale ma. An bɛ taa Tɔnbukutukaw fɛ yen nɔ min ye sɛpitɛmburu kalo tile 19 ka taa bila tile 23 la min ye kɛnɛ belebeleba sigira ka ɲɛsin baɲumankɛtɔn AMSS maaw kɔni mɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka maa minnu kɔni bɛ yen nɔ minnu kɔni bɛ waasa ka se ka wulikajɔ kɔni sabati ka dɛmɛ don maaw ma maa minnu ni fɛn min ye gɛlɛya kɛn bɛ ka u so sɔgɔ ni waati in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la ji ye tiɲɛni don maa minnu kɔni kun Tɔnbukutu ale kɔni marabolo kɔni kɔnɔna na
na fɛn min ye u ka ni sigi belebeleba in a kɔni kɛra Tɔnbukutu ale dunanjigiso la min bɛ wele ko Andrina Kan fɛn min ye ni sigi in a kɔni taara ka ni baɲumankɛtɔn in ale kɔni ka cakɛlaw bɛɛ lajɛlen kɔni sɛgɛrɛ min ye u ka ɲɛmayaso ka taa se u ka lasigidenw bɛɛ lajɛlen ma waasa u ka se ka faamuya kɔni sɔrɔ projet ale kɔni hukumu kɔnɔna na projet min bɛ dɛmɛ ta ka maaw sɛgɛrɛ maa minnu ni ji kɔni ye tiɲɛni lase u mɔ Tɔnbukutu ale marabolo kɔni kɔnɔna na ni baara in kɔni nun donna min ye plan international maaw fɛ ani fɔ ka taa se min ye Fonds humanitaire régional pour l'Afrique de l'Ouest et du Centre olu ka kɔkɔrɔmadon hukumu kɔnɔna na. Alamisa septembre kalo tile 18 san 2025 Save Children olu ka soba min bɛ an fɛ yan Bamakɔ yan nɔ u ye wulikajɔ kɔni sabati ni ka kɛnɛ belebeleba sigi kɛnɛ min kɔni kɔnɔna na u ye hakili jagabɔ kɔni kɛ u ka wulikajɔw kan wulikajɔ min bɛ kɛ ka dɛmɛ ta ka maaw sɛgɛrɛ maa minnu ni u mago bɛ dɛmɛ na ni u bɛ degun na fɛn min ye o baara fɛɛrɛw u ka se ka yɛlɛmaw don o la u ka hakili jagabɔ kɔni bolila o kan ni ka se ka u ka dɔntaw falen ɲɔgɔn na ni ka se ka donna nataw la ka se ka u ka buna adamadenya dɛmɛ ka se ka a tilen fɛn min ye maaw ma maa minnu ni u mago bɛ dɛmɛ la. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa arajoso HDFM de Mankana. An bɛ taa jamana kɔkan kunnafoniyaw la an b'o daminɛ Sudan jamana na min ye sumaya bana min bɔlen don ni an ko a ma ko dengue bana o kɔni kɛn bɛ ka Sudan jamana gosi ni waati in na fɛn min ye Sudan jamana min ni ale kɔni fɛgɛra ka sabuya kɔni kɛ kɛlɛ jugu ye kɛlɛ min ni o kɛra sababuya ye k'u ka kɛnɛyasow ka olu kɔni caman tiɲɛ fɛn min ye ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko bana in kɔni yera maa min na o de ye maa 2000 bɔɲɔgɔnko kɔni ye min kɔni yera kɛnɛ kan ko n'i y'a sɛgɛsɛgɛ ko a bɛ sɔrɔ maaw la maa minnu hakɛ ka ca ka tɛmɛ nin bɛɛ lajɛlen kan. Alisa an bɛ to Sudan jamana kɔnɔna na u ka dugu min bɛ ni a bɛ wele ko El Fasher fɛn min ye kɛlɛ kɔni binnen don u kan a bɛ tile 500 bɔɲɔgɔnko kɔni bɔ jɛkulu fɛ marifata jɛkulu min bɛ ni a bɛ wele ko Force de Soutien Rapide maaw u kɛn bɛ ka u biri min ye Sudan ale duguko fɔlɔ in kɔni dala min kɛra sababuya ye ka kɔngɔjugu ani minɛgɔjugu ka o kɔni bin dugudenw kan ani furantanya k'o lase fantani kulekule kɔni mɔ ko n'i y'a ta k'a lajɛ maa minnu ni olu kɔni bɛ degun na nin waati na o bɛ taa maa 260 bɔɲɔgɔnko la minnu ye jamanaden kanda bilalenw ye n'an ko olu ma ko civil ko a tilancɛ bɛɛ lajɛlen ye denmisɛnninakaw ye denmisɛnninakaw k'u kɔni minɛn bɛ jan kɔnɔna na Sudan ale kɔni jamana na buna adamadenya dɛmɛ ko o t'a la k'a lase u mɔ a hakɛ kɔnɔna na. An bɛ taa buna adamadenya jo sariya ale lafasali kɛnɛ kana na min ye diɲɛ jamanabaw olu kɛn bɛ ka u bolo di ɲɔgɔn ma min bɛ tali kɛ Brésil, Chine ka taa se Faransi jamana, Jordanie ani min ye Kazakhstan ani Afrique du Sud ninnu bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ni ka wuli k'u jɔ jimifɔla jɔyɔrɔ la waasa ka se ka buna adamadenya ka se ka o hakɛ lafasa diɲɛ kurukara kɔnɔna na min ye kɛlɛ ale kɔnɔna na ka se ka diɲɛ jo sariyaw olu ka se ka labato ni ka se ka jamanaden kan bilalenw n'an k'olu ma ka civil ka se ka olu lakana ka bɔ kɛlɛ ale kɔlɔlɔ n'a tɔɔrɔw mɔ. An lamɛnbaaw an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn a ka tulomajɔ la a y'aw sɔgɔlen to HDFM na ni Alahu Taala sɔnna ma a tɛna fɔ aw jigi kɔ min ye buna adamadenya ale kunnafoni kow la Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ni kunnafoniya lasera aw ma aw balimakɛ n'aw denkɛ Idrissa Badimi fɛ maa min tɛgɛ bɛ nɛgɛw la o ye Salim Jwara ye a k'an bɛɛ waati wɛrɛw la. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa arajoso HDFM de Mankana.